إن الله بما تعملون خبير. أبي من بارا على كبار يا بناي ومع بشيريا كروكرايا وعلى كلباتيا كشيريا كروكرايا على كركتشيديا صلى الله عليه وآله وسلم على كشين مجيد على كركا أنا سمو أنا جيون أني ما من سونا كتقال نفتشينغا فكتاسيا قيامة سنة سلمة كتنو كروكرايا دلبا مسي اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. رب لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. ألا تملك عين ولدك غرب لا نداء التقوى ألا يسرن ولدك أسلامه اتقوا الله تعالى أيسر ألن يعلم من السكرة تليد. اتقوا الله في أنفسكم وفي أهليكم أيسر ألن أيركونا أكدم يولا وأنغاد دونك فعلن يسرين تولي دقوان زائد ألن يسرين كولي دو دباكين تيا كفوكار سبسر ألن kewale do bi ka ala yesraye ke wele da gwanza e ka fo ibike ka ala yesraye wele minda o teche ya rabbi ala kan fara ala yesraye jonga o de atwan kuma ka min twala o ya ala yesraye ya marukan ka qur'ane de o fo wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu أي فملا أيري وقدموا لأنفسكم أي فملا أيري هذا ما دي بفوفن يبولو لاهرا يرى دي بو بلا يرى يعني كتاي الله تعالى بافوتي دي وقدموا لأنفسكم هو أي فملا أيري ay shiniya sige ke ayre ya aya ka chan qur'ana ko ni duye mim la ire nyeye ibo soro ko ni ala sora e may fa bu fo mo dogma la hara sanga masi wa aljina kono dinama kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah ay duminike akada mutani mivon tare be aw yedre bi mani fe aslaftum fil ayyam al khaliya ay ruwi fe munum bla ay reñya ay fe munum dono alama ay fe munum ke ka to jelat ke ñina mala ay shiniya sigi fe munum bla ay reñya olu de fla bulu de o andilla kan ma ñefo ango alkira ka hadisa min o bafo ka fo ma ka barate aljina so qur'ana bitlaka aljina ke bara ma sarai o te kuma flay mi yon ko kar ko la'alla ide ma famu kuma to kelen do qur'ay no ya alkira ka kuma sallallahu alaihi wasallam min bi qur'ana fasari o min qur'ana fasari ba foloy kira ka kuma ni qur'ana te fonyon kira ka kuma in qur'ay sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka fadula kilinga bara ta do aljina kono akoro ki ka bara valeur te aljina so ay hani shi beke ima ala kutafiyo i kanyana ma beke ala batu dila allah ta'ala beka hera min lasahu anyunye aljina kono ka baran ma valeur ta so Allah ta'ala ka fon siriya de be e ka bara ke asrai na angon ngana siya ka foko aljinai ala ya sarake bara ma de ye
n'a kafsa mandiye ka sɔrɔ i ka baara ɲuman valeur t'a sɔrɔ ne bɛ kuma fila in fara ɲɔgɔn kan o de y'a to kuma bɛɛ Ala b'an wele ko an ka siniɲɛsigi kɛ an yɛrɛ ye wa qaddimu li anfusikum a ye siniɲɛsigi kɛ a yɛrɛ ye wattaqullah a ka sira Ala ye wa'lamu annakum mulaquh a k'a dɔn ko aw ye Ala kunbɛbaw ye an kelen kelen bɛɛ ni Ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn a kuma janyana o a surunyana o wa a yɛrɛ man jan koyi anw de b'a ye ko a ka jan kuranɛ y'o fɔ innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba ko mɔgɔ bɛ alkiyama koyi ko a ka jan n'i ye lahara fɔ o tɛ sɛn koyi o tɛ sɛn nka ni maa min fatura o ka alkiyama ko daminɛna o ka sara ko daminɛna ni hɛrɛ don o ye dɔ yeli daminɛ a la ni tɔɔrɔ yɛrɛ b'a ɲɛ a ye dɔ yeli daminɛ o la kaban mana ni maa min ye ɲɛnamaya kuntala suma bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ o si waati janbaw ye awa ko an k'a dɔn ko an ni Ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn o de y'a to kuranɛ aya caman bɛ kɔrɛli kɛ ka taa nin ma a ye mu'minu wele ko a ye siran Ala ɲɛ a ka a lajɛ a kɛ bɛ ka mun kɛ ka bila an ɲɛ alkiyama kɛnɛ kan a kɛ bɛ ka mun kɛ ka bila an ɲɛ lahara ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad ko ni kelen kelen bɛɛ ka siran Ala ɲɛ jango minnu ko an limaniyara i k'a lajɛ ne kɛ bɛ ka mun labɛn sini kama sini jumɛn ye alkiyama sini de ko don lighadin ya lahara de ko don dɔnnibaw ko mun Ala y'a fɔ a ma lighadin sini ka sɔrɔ don caman b'a n'a cɛ ko Ala ye kɔrɔyali de kɛ ka taa a surunya ma arabu ko ten ko kullu ayatin qarib ko nata bɛɛ ka surun n'a kɔni fɔra ko nin ko in natɔ de don a ma fɔ a tɛmɛna min tɛmɛna de yɔrɔ janyana o tɛ segin bilen nka nin ko in natɔ don o bɛ se dɛ o bɛ se ni Ala sɔnna o ko mana mɛn sira fɛ cogo o cogo don dɔ i b'o y'i ɲɛna mana adamaden ka cɛsiri ka siniɲɛsigi kɛ a yɛrɛ ye kabini baara ɲumanw na foyi tɛ adamaden nafa illa al-amalu salih fo baara ɲuman o de y'a to sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ sura suruman don maa caman b'a dɔn o ye suratul asr Ala ye ko in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye o de y'a to o sura in al-imam shafi'i rahimahullah ko ale ko sura in ka fisa mandiya ɲɛfɔli la ko hali ni kuranɛ danna nin sura suruman kelen in ma ko nin kun bɛ jɔn wasa sura in Ala ye adamaden tanbihu ka hakili jigin ka ko in bɛɛ ɲɛfɔ Ala ye sura daminɛ ni kaleni a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr sura abefle nga kuma bɛɛ b'a kɔnɔ silamɛya bɛɛ b'a kɔnɔ ijmalan bakuruba fɔli la Allahu ta'ala y'i kale kuma daminɛ na a y'i kale mun na Ala ka kuma mago tɛ kaleni na walasa a ka tiɲɛtigiya o nka Ala kɔni y'i kale dɛ o bɛ kuma bonya jira o bɛ e hakili kɔnɔ i k'i tulo majɔ k'a lajɛ Ala bɛna mun fɔ Ala y'i kale a n'a y'i kale fɛn min na o ye kɔrɔyali ye ka taa o fɛn in ma k'i k'a k'i hakili jagabɔ o kan Ala y'a kale wal 'asr a y'i kale waati de la tafsirukɛlaw ye kuma damadɔw fɔ nin na nka n'i y'a kumaw lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye kuma kelen de ye min ko Ala y'i kale lazara tile la o min ko Ala y'i kale alakira ka waati la o min ko Ala y'a kale waati yɛrɛ la dɔrɔn waati ma bɔ waati la o kuma in kɔni a tɛ bɔ waati ko kɔni kɔnɔ ni dun ye waati ta k'a filɛ ɲɛnamaya sigi bɛ waati de kan ko bɛɛ de ye a n'a waati ka ban ye
ere kari nyina ma jole fle o ye yani ka nyina ma wati ka bandi ni ngoyin be sina o ye yana ko wati ka ban li kulli naba'in mustaqar kibaru ya be damba bela ni ko mi wati bana o ko bana wati de be fɛnw tigiya sabati ni ika wati tobe i bolo fɛnw tigiya tobe sina ni ka wati bana dɔrɔn a tigiya bɔra e bolo tigiya bi yɛlɛma maa wɛrɛw bolo minnu ka wati tobe o da to an kana tulonkɛ kɛ waati la dɛ adamaden kana tulonkɛ kɛ waati la n'o ye a si ye n'o ye ko in bɛɛ bɛ kɛ waati min kɔnɔ ala y'i kale a la kalinin bɛ ko bonya jira a bɛ ko farati jira a b'a jira ko hakilima kan k'i hakili to a yɛrɛ la ka kɔn kuma in bɛ ɲɛ ala ye waati de fɔ k'i kale fana waati la asilamɛw yɛrɛ an ka tɛmɛ ka dɔn ni sura in i b'a a fasari miniti damadɔ kɔnɔ walima lɛri kelen kɔnɔ o kɔni ye bil isharati labibu yafhami ni bolo si hakilima yɛrɛ kan ka tɔ faamu a yɛrɛ i bɛ san kelen kɛ ka suratul asr tafsir i t'a baara ka d'a kan kuma bakurubaw de mɔna k'a fara ɲɔgɔn kan waati yɛrɛ min filɛ o y'a dama wala da ye nka adamaden ma tulonkɛ kɛ foyi la bi ka tɛmɛ a ka waati kan illa man rahimahullah Sayyidina Umar radiyallahu anhu kuma dɔ ma filɛla ka bɔ a ma ko Umar kun banna ye a bɛ dimi n'a ye kamalen ni jɔcogo ɲuman ye i tɛ diɲɛ baara la i tɛ lahara baara la ko kun bɛ Umar tɔɔrɔ dɛ ka adamaden kɛ ten i lankolonya mɛn ka bɔ fɛn bɛɛ i tɛ sɛbɛ ko foyi la i tɛ alabato la i tɛ diɲɛ baara nafa mana ko maa caman bi la ma bɛ cogo min na ni dugu jɛra n'i ye te sigi da la ka arajo bɔ ka sigi walima ka écouteur du tulo la ha ila masha Allah fo ni kuma min jara ala isa y'a dɔw wulitɔ ye na fana bɛ don ɲɛgɛn la walima a bɛ taa dumuni kɛ kamalenkɔrɔ ɛri 6 perdi tile kɔnɔ tɛ fu n'a tɛ jouer la a bɛ film filɛ la wala a bɛ manamana ko dɔ la ɛri 6 hali miniti 5 si la e ka a nafa lajɛ bani n'i ye miniti 5 kɛ tasbihu la n'i ye miniti 5 kɛ tahmidu la n'i ye miniti 5 kɛ k'a fɔ la ilaha illallah miniti 5 n'i y'a kɛ ka kuranɛ kalan a y'a tila i bɛ page joli kalan ni maa min bɛ se kuranɛ kalan miniti 5 bɛ se ka nafa min se adamaden ma aw m'a dɔn ko don dɔ bɛna an kelen kelen bɛɛ ma hali ni k'i bɛ arakan 2 seli o waati t'i bolo bilen hali ni k'i b'a fɔ subhanallah siɲɛ kelen o waati t'i d'i ma bilen wallahi waati foyi tɛ dugukolo kɔ kan waati bolodacogo foyi tɛ dugukolo kɔ kan ko dugukolo kɔ kan mɔgɔw kɛlen don ko respecter ko n'a sera dɔrɔn foyi tɛ fara a kan ka tɛmɛ ala ye si boloda cogo min na kan o min ye bakuruba yɛrɛ adamaden si kuranɛ y'o de fɔ ko ni si banna sanganin foyi tɛ fara a kan sanganin foyi tɛ bɔ a la ni waati dafara ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ seconde 1 fara i si kan u tɛ se ka sɔrɔ i ka waati ma dafa fana saya sababu fɛn o fɛn ma n'i sɔrɔ i tɛ se ka sa saya sababu mana kɛ cogo o cogo a tɛ se ka saya wajibiya fo waati de ka dafa hakimu dɔ ko a ko ale kabakoyara mɔgɔw la ni min ka wari dɔ nagasira o bɛ dimi e ka adamaden bɛ dusukasi min kɛ a ka waa damadɔ mana pɛridi adamaden bɛ dusukasi min kɛ n'a ka 2 3 4 tununa adamaden bɛ mɔnɛ min kɛ n'a ka nafolo dɔ tiɲɛna nka min ka bon ka tɛmɛ nafolo kan ni ale yɛrɛ kɛn bɛ nafolotigi ye ni o de ye e kɛn bɛ nafolotigi ye ni i si de ye n'o y'i ka waati ye ko nka a b'ala k'o fili ten hali a t'a dɔn ko fɛn bɛ kɛ ka taa waati tɛmɛta ninnu u tɛ segin koyi
ni sera ka min ka kono yoy ni ma fenga kono wati kon mbaka ale baka bolla adajuru te ebulu etsika yelema foi do ala ipsika minge doron oye ka kodo ka kono yana kateme wati ko indede don bado defo ko al-layl wan-nahar ya'malani fik fajtahid an ta'mala fihima ko shuni tle kon be baraka ambela shu shiti teme tle shiti teme fo ka baraka an shiula fa ka teme nan shidoy ko kuma ayre ka anjida ka baraka la an gana to aka teme te kwanza nyama don kuraw ko mi ni ka edele e page ketam fo itaka e o datu ima fo isibaka o jala de bitu ni sori kun fe min sibaka iba no yelema page wore fle aw fana langolodo o islame juldo bi na be ka page yelema ni page nunu nu tsigasi ali tsi be ka page yelema iti fo isibuka foi ayru kala be jongo kodo ke fil islam yala ko dinana ni ya ke adama ni asrafa be beka ba ko ya ngamo ba ke ala ko srafe utajeti o doy dmey ni kalande mi ya si examen sal kono papio dirama nana fio blabla ko ita kuruti ki sigi fo wati bana ki ta kuruti kata di ma foi se bala if la journée be kono tle be kono ma tsiga kala turu foi ka ke o ke ko ma bi jigi daw ka ko e bara nyuma e ko sebele ka o do gafe ko ati kasoro wati ko e ko sabai ima wati ka no si ima no e baraji la barawi walma ika wati sugulani jurumuna barawi aka jurumu sima walma wati ngake wati gwanza e ibolo ima baraji sorala ima jurumu sorala bara flying be perdidi wati munu ye jurumu sima o kera wati tire mawi kera wati tire jugu ye kanyana bayala kera wati heren dawi kuma koroy awa wati munu fana ima na fa fuy sorulula o ye occasion perdi abiko bena fuye war danga di mogoma kwa ka do suku kono wal may dunani mo expert marché ba kono ka fo ko ni sera ka fon fenda mba war sara nga at miniti bisaba ko fa aboto ima fo ya bolo patini boroshini fankiri karani ndamado amasika fo ita ma chama ngene ma de balaka ketepi sa wati fli bolo fon fle ni sera ka minda na mo sigile duti متهير بارك الله إما يعلقون أما وفاستبقوا الخيرات وإنهم دا هير بارولا هير كلن دكوي هير بارا دكتشان هلي ني على كراكا بتوك تشوف في صلى الله عليه وسلم أني دنبوي ملاحظة منك بتوب بندلا تنوع مننا في باب العبادة وبدأ كقراشي دو عدم دي عدم دي تافكا تو كو كتشوف كلينغا وعدم دي رد تشوي kuma do le ba soro bato do saliya yimine nga ipsika bato wereke ifarbi fonu fe مثلا ما بيسكي كيو قران كلا isengena yi qur'an kala njo nga o kuma kele ina ipsika qur'an lame be baraji soro iti senga ola misali ya de do ma fo dokat ko dombal dokata kuma in ko dombala o kuma na da ma de ka jina be ke ni te qur'an kala ne be qur'an lame na ni ma imbege ya fo hakilima be ba famu mindo no sharia da madeka wati bunya ka si hakela ni alakira ka kuma ufle sallallahu alaihi wasallam ka don boko kuma ufle wati ni klali do ka ke sabai ala bato kuma ube munu ye fardawi ulu yere mancha wati tombito o tlambe ka ke femfla ibulo yere ka jetemne a klaro folo oye ni yere psika yere sunya ala la ni baran ma munu ma wajibi yika o bunda ferembe o kono dayde awa adama de rabbi ayre damu ni ko dagale munu fana sharia bo fana dayele iye tanke israfu taala tabdiru taala sharia ti jala ko fana
adamade bayre damuni ko dagale munu ye ala ye fɛn minnu daga adamadenya la adamaden b'a ni lafiyali min kɛ ni o kow ye o fana bunda dayɛlɛlen mana kɛ waati ninnu to nin saba ni ɲɔgɔn cɛ kana to fu ka y'a la kana to fu ka y'a la i ma adamadenya tɛ ɲɛ ko minnu kɔni ala y'u daga an ye ni ɲɛnamaya taalanw don n'i t'o la i k'a lajɛ i ka se ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ waati la yɔrɔ farida ninnu kɔni olu tɛ tɛrɛmɛ t'olu la dɛ n'i ye farida waati kɔni n'i y'o tigɛ k'o fara i ka baara kɛ waati kan a bɛ barika bɔ i ka baara la n'i y'o tigɛ k'o fara i ka fɛn o fɛn kan o bɛ barika bɔ o la bali farida yɛrɛ yɛbɛbɛli o bɛ barika bɔ adamaden si yɛrɛ de la Allahu Ta'ala ka faridaw yɛbɛbɛli o bɛ barika de bɔ adamaden si la ni seli waati sera dɔrɔn taa wuli ka taa seli kana o ni ko foyi don ɲɔgɔn na hali wari minɛ ka nin sogo la ka bɔ o ma jan ko fɛn wɛrɛ ni sunkalo sera tɛrɛmɛ t'o la n'i ka nafolo sera jaga ma tɛrɛmɛ t'o la Allahu Ta'ala ka faridaw olu tɛ tɛrɛmɛ dɛ fana kuma in daminɛ n'o ye ala ye i kali ni min kɛ a y'a kale mun kan wal asr innal insana lafi khusr k'i k'a dɔn adamaden jinsul insan adamaden yɛrɛ nɔnɛya de ko don ko adamaden bɛɛ bɔnɛ na nka istisnaw de bɛna mɔgɔw woloma sisan ala bɛna mɔgɔ dɔw fɔ k'olu bɔ a la ko adamaden bɛɛ bɔnɛnen don bɛɛ bololankolon bɔlen don lafi khusr adamaden bɛɛ bɛ bɔnɛ na bɛɛ bololankolon bɔlen don fo jonu illa alladhina amanu fo maa minnu limaniyara al-imanu billah o y'a fɔlɔ ye foyi ti ɲɛ ni limaniya tɛ foyi ni adamaden baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ ka sɔrɔ i dan tɛ ala la ka sɔrɔ i limaniya tɛ ala ma ka sɔrɔ ala ko danganiya ni lahara ko danganiya limaniya jɔsenw sabatilen tɛ i yɔrɔ ala ka layidu sabati tɛ dusukun na sanjikɔrɔ wɔsi la a tɛ foyi ɲɛ foyi al-iman qabla kulli shay limaniya de bɛ yen fɔlɔ ka kɔnfɛ bɛ e ma ye lajɛritigi y'o fɔ a ka kitabu daminɛ na ko fɛn fɔlɔ min bɛ wajibiya baliku ka tasfihu imani k'o ye a ka limaniya kɛnɛya ka limaniya in yɛrɛ lajɛ fɔlɔ n'o ka ɲi o ka sabati parce que ni limaniya ma ɲi i bɛna baara fɛn o fɛn kɛ a ko ni passeport ye faux ye i bɛna visa fɛn o fɛn kase k'a kan a t'i nafa dɛ passeport yɛrɛ ma ɲi ala ye istisnaw kɛ ni jamakulu fɔlɔ fɔlɔ min illa alladhina amanu ni hadama wala day ya rabbi ala kan jidi liman yala اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ألبي أنك لكوك على التنوف كالشيرة كرة على كالبادية كشيرة كرة على كركتشديا صلى الله عليه وآله وسلم على استثناء فرفر منك إلا الذين آمنوا ثم آمنوا لمن يرى وعملوا الصالحات كبار الممكن الإيمان والعمل الصالح و أتغيدي أدم دي سيفلا دوت تاكا دوت تشغمنا بارن ما وني لمن يرى بيتي ni adamade be limaniya wele ayre la ne dambe ala la nga ate baran mange sraka ate mange limaniya abfama ko wele dagwaza chete yaye mo chama de limaniya wele wele la qur'ana kono ala ko chende de ko mu'minute e munafiqu make munafiqu ye ni dore no te koy we fende fo uma mimbara ويلي من يقما كان فونغا وما وليا إلا الذين آمنوا فما آمنوا لمن يرى وعملوا الصالحات بارن ممكن
baran ma nona kacha anona kacha angan jesri adama de kana ke fuyi kana ke ma nagashile kana ke ma herendai kana ke ma barkandai ichesri ni alama here bara do keli noya ima ay min noya ima ichesri o fe ki sebe do ma on fe ni ko mangue doron ambe de nyebe wali nyumauna walma nyumamun keli sete ay ame mona kashi o nofe kasoro min keli seba ay ansigi me ko fle ni chede wallahi ni che imma chama mfanda na masigile be kashila wallahi an won ni sebe mai ibini ge ni sebe mai beni almamun be kashila hiji nofe editi kashi kasigida misri nofe alkaba ngo misri ebe kashila ibalma de ka ko danga sembe kariye o mane blakata hijila awa ere ndek yere blakata misrila misri flefe ka kare kono fe ka du kerefe ete do kono ni jumati ebe kashila alkaba misri de do eba amwo sebete misrila tama hal na tara maga sebete do ata kumani na giringiri na ata kumani na alkaba kumba bora la dora bana abata to yana ba hotel etu sogoro ta suru ko bla ko ba brona odia to ala komunun keli sebe aide angulu ke kan chesirulu fe ode dalumba jira ko munun se ta aide olu kebaliye ye u se soro baliyadi foi tanu keli che fodron assez de temps mumbo jira parce que min se biye chesri mo fe ali ala ko barawla مثلا anga misaliyata misruka na fulo be mamunu bolo no be misru finance master fe olu ka bara mambo ka teme mo ka mamunu balaka misru khidma nu farkolo yo bede itake ni ise ni mimbi bolo min di bolo tsiko ke faqidu shay la yuti ma min nana ire ke misri nyegen sanialay nyegen sanial te ko no ede no adama de fle ni adama de ire no te wal no saniali o te ko no ede may de o de nata teke ga lamo ire wulu babulo kuma dowla na ma be ma fasora be sengede parce que ire wulu de no saniali kuma dowla o bo foila da akanuna timin bila wani adama de yere kun ki yere saniya o wajibi o kwani o wajibi na sika ma rebla ma yere tagina ala fe ma ko ki aw nga wal no saniya li katinye jwala ka saniya o te ko no yere janwan fe ya anga jamanye ga be désordre la chouba mam nana kayre blawla est-ce que ni a trike ko million chama ba kuna ko milliardaire abe misiri jo wata jo wallahi amba jigiya kwa ba jo abe misiri nyege chika jo choko nyewa we ata jo amba jigiya na seba ya baki nga emimbe naka nogo ki kodo ala wana madumbe la ilaha illallah konnu ka ba ko do bena kana fe min tiene dlade ngodo de ba tiene kata yebe tieni fon ba ngadine bara yoro nanga jamama yoro nanga do de ba kekata ale rek kilinta masiko sania ay rek kilina no min kem siri kono masiko sania nga donna na fo ale ko betara ka min to ko sania do de be na ko ma to nye ka yoro labe ma ko ka na ke ni femu ye kana kulubla siga na kuma in koroyi ibsika minge ala ko bara la oke o de koroyi kwi isiende ka munun ke olu keli siete tiye no te na sibi ba hala am feya ngok ma do la ma be fem fitin do di mama adito yere ba ko ako ngani ajira da ma do de era do ye femi dama jende bi si alama ata nafa fenyana ma yerete ngai ba dama ere ba foka daka ko jona tala de ko ngani ajira do ati yere ba mine ko kuma bu kulukuru sori nyide bulo yanga bawna ngoro ya akoroidi mami nana itimina nja abada fe foi tabulo kada ba ma keme fla ko ma keme nani
ka ba bolola doniw ta ka ba kɛrɛfɛ cimisɛnninw kɛ hali ni ba ma dugawu ɲɛnama k'a ye an kɔni b'a dɔn ko ni nin ye miliyɔn sɔrɔ don o don ni nin ye miliyari sɔrɔ don o don a b'a ba bila palais kɔnɔ nka i ye maa o maa ye a bɛɛ kɛn bɛ k'i sigi k'a bolo don a kɔnɔ ka ban bangebaa labato ma pewu k'o dalilu kɛ ko se de tɛ ale ye ko fɛn t'a kunna dangaden lakika don n'o tɛ hali i jala ka n'i sigi i ba kɛrɛfɛ k'a fo ka baro k'a fɛ o y'a dama dugawudenya ye o y'a dama bangebaa labato ye ni 200 de b'a i bolo o d'a ma hali n'a kɛra ba ye ba modèle dɔ ye k'a b'i lagosi e cɛkɔrɔba 200 e m'a den barika bannen don hali n'a b'o fɔ o d'a ma n'a sɔrɔ o de seli o de kɔrɔ ye ko ne ye bugunen sɔrɔ don min i bɛ bugunen d'a ma nka an bɛ sigi mɛ ni nafagati nana an b'a fɔ ko fɛn t'anw bolo fɔlɔ ni ɲumanya nana baara ɲuman nana aw ko farikolola baaraw dun olu b'a la ka kɛ ka an to mini e fila minnu bɛ misiri kɔnɔ n'u bɛna misiri baara u bɛna misiri fura u bɛna misiri ko u bɛna misiri ɲɛgɛnw ko e bɛ mini o kumaw la e ka fisa o ma wa jɔnni ka fisa ala ka so baarali ma maa si ma fisa a ma maa si ma bɔ a ma wa ale kɛra delila ka nɔgɔ ye misiri kogo la sallallahu alaihi wasallam komi dɔ ye kaki bɔ k'a to misiri kogo la ko kira wulila ka siɲɛ ma k'a bɔ a la n'a yɛrɛ bolo ye a yɛrɛ bolo don min na u bɛ alikira ka misiri jɔ sallallahu alaihi wasallam alikira yɛrɛ ye bɔgɔ ta n'a bolo ye a ye biriki ta u k'a k'a sigi cogo cogo a ko abada abi mɔɔw tɛ kɛlɛ baara ɲuman nɔfɛ dɛ b'an kɛlɛ la fɛn o fɛn nɔfɛ misiriw n'i ye kɛlɛ ye misiriw kɔnɔ dɔ ye ventilo k'a la dɔ y'a fa nka u kɛlɛ la kuransara nɔfɛ i t'o ye dɛ dɔ ye ventilo k'a la dɔ y'a fa an bɛ kɛlɛ k'o de la yan an bɛ kɛlɛ kɛ an sigiyɔrɔ nɔfɛ tapi kan nka tapi bilali a kɔnɔ an si hakili t'o la nin kuma n tɛ ɲɔgɔn lagosi ye sa ne bɛ kɛ ka i hakili de jigin adamaden hakili ka jigin a yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen n'a ma fɔ fɔcogo dɔw la i t'a faamu baara ɲumanw de bɛ yen mɔgɔw sigilen bɛ ka u yɛrɛ sogo la ka bɔ u ma k'u yɛrɛ ɲinɛ u kɔ baara minnu daraja ka bon ko dɔ tun bɛ alakira ka misiri saniya sallallahu alaihi wasallam i ma ko nunbila senna koyi dɔw ko muso do dɔw ko cɛ nka a tigi nin nana fatu sufɛ u yɛrɛ bolo maa tɛ taa kira yɛrɛ déranger nin janaja yɛrɛ la bi m'a bila mɔgɔw bɛ jɔn maa la ni nafolo t'a bolo bi m'a bila mɔgɔw bɛ jɔn maa la n'u jɔn n'a ka baarakɛta la ale bɛ misiri saniya a fatura u y'a janaja kɛ sufɛ u ma taa la fɔ kira ye sallallahu alaihi wa sallam kira de fama n'a ma e kira y'a ɲininkali kɛ u ko k'a fatura koyi e kira ko hali ka ne kibaruyaw la munna man kibaruya ko kira y'u jalaki munna u ma kibaruya ko jalaki taa ni ka segin a ma da u ma a ko ka taa kaburu jira a la ale kira taara seli a kaburu kan a taara suganzili kɛ a kaburu kan riwaya dɔ nana nin ye o kumana an k'an cɛsiri baara ɲumanw kɛli fɛ i bɛ se ka min kɛ o kɛ ko ale kira ka kuma de bɛ yen la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a ko kana jɔn ɲumanya foyi la kana jɔn ɲumanya foyi la ko ale mantonw ka baara ɲumanw jira la ale la ale kira ko ten ko ale y'a ye hali ka nɔgɔ ta ka bɔ misiri kɔnɔ ale y'o ye a la nka hali ka daji fana tu misiri kɔnɔ i ma sɔn ka bɔgɔ k'a kan k'a y'o fana y'u ka baara juguw la e jɔnna e baara e ma kuranɛ ye mun fɔ baara ko la faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharra sharran yara dharra de bɛ komi bindenkisɛnin ɲɔgɔnna ko n'i y'o ɲuman kɛ i b'a ye n'i y'a juguman kɛ i b'a ye bindenkisɛnin ɲɔgɔnna kitabutigi dɔ y'a sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ a ko don dɔ la delikɛla dɔ n'an b'a Aisha a ma foyi sɔrɔ a bolo foyi yɛrɛ de tɛ yen koyi a delikɛla ka taa ko a ciden bila ka don so kɔnɔ ko ale hakili bɛ raisin den kelen na yɔrɔ dɔ la k'a ka taa lajɛ n'a ye o yɛrɛ de jɔnna o la ciden yɛrɛ de kɔni madala ni jiginna b'i la nin na dɛ raisin den kelen i tɛ nin labila ten ko a ko taa taga na yali zarra min fɔra kuranɛ kɔnɔ o den joli bɛ bɔ raisin den kelen na ni min se bɛ adamaden ye o kɛ
لا تكلف نفس إلا وسعها كنا عليه مغمون سيمبو بوننا أمغو فولو أولي فولو أبدا يندو ما كلنا كواتكم نافع بهذا من مغويد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ومغو كلنا نقول ولمن يرى ويبارن مونغ وتواصوا بالحق ويوم بلا سراني تشين يتشين فونو ويوم بلا تشين سراكا ويوم شوكا كيتشين وتواصوا بالصبر ويوم شوكا كسباليكا وبنافلا وعندما كما ولا كوني أما بكروا بفوتا نون ولا تيني واتي توكونبلي أنا باينا على في بارن ما كلي على كان ويا أما أي بارن ما منك على كومنا أي أنا بارن ما كتو عن في يا رب على كإخلاص نويا أي على هذا كود فينا كجلة على تفوي في جون بلو في بارن ما أتفوي في بارن ما نفو من جرا علي يا رب على كان بارو جي علي على كوسرك على الجنيه أنا بارو على كوجي علي على كوسرك على الجنيه أنجلا نما يكلا ومنهم بك فرض كفاية ودوني تكابو عن توكا بارو بافونو كفرض كفاية وقريد نين نباري ناك ما كبير جرمسرو لا كرا منو ياكل ولو دوني تكابو ما توكا يا أنا ينبغي جتمني أنا كوشا ما بتده يجمعنا ينيه مسرو جتمني ومثالي فلو يمسروي ni misuru kera sila ko masi tu saniya masi mugo tu foila ala ba fe ka ke cogo mina o maketi no kera bebe juru musoro de kana jon hali misiri saniyali na misiri ka ye ka toyi ka misiri nogo ka buruja ka ala goshi sigida sila mebbe ba juru musoro kama dama do munun ba donita ulu e fardu kifaya takabo ma toka mana ulu be kungo takabo ma toka ya rabbi ma munun bo baraka ko ke alaka bodaka anui alaka funnike anui ma munun ba ke ni nafulo ya rabbi alaka fembla nona minga bunkate maka alaka bla ko ma mizanu kono alaka here ke anui shi kundala jani kenani lafiyani baski alako di anuma alaka barka do shila ka barka do ka nafulo ka barka do bonawla ma munun fana be ga diine khidma nafulo tubulo de nga ba baranu farkulo ma tu donga ala bu don madola ma tu fo ma retu ye wallahi adobe ke misri kono madola hal al mamira ta do e kon baye don ko do balaka kete misri la ita hala ke ma do nga jonate ko ina de ba sura na ma ke dora wobi o ma munun bola ala ka barka do farkulo la ka barka do shila ala ka fulni ke anui hami min be ana hami min bula nani ala tabi be ya rabbi ala ka adla bara herema demseni munun bala ala ka bara herema danuma hala me doka moto to munun bulu aslama kaba ko do ko nu fla moto ko la si misri tu sarade misri ti doro me duma nun nanu yere blani bara la ba ala jende yini nay e hakilla tigele ko mena doro ki ga moto jo mado yere la abu kuma ko lu yere fu una be kele la kuma ba kala hal nu kubu ka baraka chugola kuma dawla uni mo be kele ni nana ki moto daiga tige tunne do inu be kele o kasoro man tu sarade an tu hali tige mbu bolo anda bo rodo do be tige duma do bu de mani baraka minowi awa wira bala an tu sarade ngala bu sara wada ma de ti sarabe na to yede ka fo tanke do ma konte ka dia kalola kora ko man na fasoro ngabara la bara betete de e ma ni mun nyina mali ba adama dum barka be nyonye barka te fenye tatew ma do de ko do ke ko keli kadi alay ala bino barka do ushila ka barka do bonawla e ma be ma chamay din sabatilin façon do doro bi siga fa fi ko fa ko bendike ka fa ko yini ma façon do fa shibe ke siri de kadai a chesiri be ala bi siga na de do boala o be ke kaba ko basro do a shibe ke ala ko mo de kadaya bu bunya mata atake foi kama fo ala jati halu tajati ala bi siga na kaba ko do kaka gina mala no makai o be ka dinyo o be ka buruju do ay ko don ka suna ngam ko robo ba fo ma fo ko hadisa do de ko ma na e don bo kan ko ala be don ba do bo ayrela o kera nyana o kera ko fe ko ala bu ke ko nyana ma tabulu absiga ke min al mulahazat absiga ke nyana ma ko lo shilu ma fo ngo hadisa do de ngani ya Allah je ko di ba misali chamay
ba misali chama ba soro ngana dobi ba soro bangbo ko ba do kyala mo ka tinda don ko ba anga chesi ana ma de ki chesi bara re yanga bunyate bara bi keni nganyami ajetem nege ani nu ko kute moto koloshi bi ni warte ani misiri la nabi sebela iba war sara nu ake muga yensa ni misiri la nabi sebela ibe muga sara de muga wa moto talib unyana do be concert ke Europe dalaw ba koloshi binani unyana do be baru dala ba koloshi binani bioro olu nana misiri de sugandi madam be misali ta dode ka damayete mama be musharaka ke misiri kula ya misiri do misiri were do ala ko barala ala jengini ni kama ala ka beta ble ka bijanda ala ka hera ka be ala ka labangu mandi anuma anu jera ka ala ko ke jena ya tukumina ya rabbi ala ka anu nyeda nyonga aljina kono ala ka anu nyeda nyonga aljina kono ala ka labangu mandambe ma allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله